Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di a bɛɛ lajɛlen ma limanaw aw ni ɲankuma min ye kunnafoni gafew ye olu lakali waati sera an fɛ yan nɔ. Ladala jɛmukan don min bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Limanaw gafe minnu mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ anw ta ye ka ayiwa lakale ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kuma ni an sigilen o kɛnɛ kan. Minnu bɛ k'an filɛ sisan Joliba TV News kan an b'aw fo dantɛ foli min na minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ 105 murumuru Fufalaki Bamako yan min ye Segukaw fɛ 100 murumuru 1 Sikaso 103.8 an b'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka bɔlɔlɔ kanamɔgɔw fana an b'u fo k'u barikada. Limanaw kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ an bolokɔrɔ bi a bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale bi yan min ye le challenger ale bi yan nɔ. L'essor bien fo ka taa se Nouvelle Horizon ani ni waati man tan tɛgɛ ma les échos welewele ana ale fana kɔnɔkumaw lakale. Limanaw ni sɛbɛn damadɔ de b'an bolokɔrɔ an bɛna minnu kɔnɔkumaw lakale. Ayiwa min ye soir de Bamako ye an bɛ a daminɛ ale la soir de Bamako ka bi kuma limanaw a y'a yira k'a fɔ ko min ye politiki tɔn dɔ ye n'an k'a ma ko PS Yelenkura n'o ye Amadu Koyita ale ka politiki tɔn ye a yirala k'a fɔ ayiwa tɔn in ko a ye san 10 ɲɔgɔnna de sɔrɔ a yirala k'a fɔ o san 10 o de seli senfɛ min ye PS Yelenkura ye a ye welewele dakan bila a ka tɔndenw ma ko u ka bɔ u ka taa kala ta référendum ko la wa ko a bɛ ɲini u fɛ u bɛɛ ka sɔn n'o ye u ka kala ta k'a fɔ k'u sɔnna o la sa n'i ye jateminɛ kɛ mɛ kalo tile 25 san 2023 Parti Socialiste PS Yelenkura ko a ye san 10 sɔrɔ a yirala k'a fɔ san 10 ɲɛnajɛ in ayiwa o kɛra u ka jabala la min ye Bajalan Tura la u ka jabala la yen nɔ a kɛra min ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Amadu Koyita ale ɲɛna a n'a a terilaka minnu bɛ politiki tɔn in kɔnɔna la olu fana bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ kan a ko senfɛ u y'u da don politiki tɔn in kaba sigira a ye baara minnu kɛ a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ kalata tɛmɛnen ninnu na fo ka na se nin waati ninnu ma kɛnɛ ka ye Amadu Koyita kɔfɛ a ka secrétaire général n'o ye Cheikh Umaru Kulubali ani secrétaire relation extérieure Bedi Jakite ani musow ka tɔn ɲɛma ani sifinakaw ka jɛkulu ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ ka yen nɔ o la sa politiki tɔn y'a yira k'a fɔ ko san 2016 tɛmɛnen na u y'u sen dora maire kalata la o kɛra sababu yɛrɛ ye ko u ye conseil caman sɔrɔ mairie kɔnɔna la i n'a fɔ Sajola Kɔna Sufurulayi Bamba ani Bamako sigida 3nan u ye conseil sɔrɔ o yɔrɔw la yen nɔ min ye san 2018 ye PS Yelenkura y'a yira k'a fɔ ko kalata minnu kɛra n'o ye jamanakuntigi kalata ye o tako 2nan a ye wulikajɔ kɛ ka min ye Ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale bɛ se ka fanga sɔrɔ a ka kalata tako 2nanw la cogo min na PS Yelenkura sen yera o baaraw la kosɛbɛ min ye san 2020 ye a yirala k'a fɔ wasaden kalata minnu fana kɛra ayiwa PS Yelenkura sen yera o kalataw fana na ko min ye Kati Tomiya Kayi Mopti Sikaso Kolonjɛba ani Bamako sigida 3nan fo ka taa se sigida 6nan ma yen fana k'u ye ayiwa député dɔw sɔrɔ o sigida ninnu fana na n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ Mopti Tomiya ani Bamako sigida 6nan PS Yelenkura a ye députéw sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kabi coup d'état kɔni kɛra ayiwa san 2020 utukalo tile 18 min ye PS Yelenkura ye ale sen donna furanjɛla fanga ta baara minnu bɛ sen na sisan ayiwa jɛkulu min bɛ n'u k'a ma ko cadre d'échange des partis et associations pour le retour à l'ordre constitutionnel min ye PS Yelenkura ye a b'o maaw cɛla minnu ye nin tɔn in bila sen kan fo ka na se an bɛ waati min na ko sisan limanaw min ye furanjɛla fanga ye a yirala k'a fɔ u ye hakilila minnu ta ko ka yɛlɛmaniw boloda jamana kɔnɔ PS Yelenkura ye foli belebeleba de ta ka ɲɛsin ayiwa o yɛlɛmani ninnu ma hali lakanako la jamanadenw n'u bolofɛnw lakanani ka kisi juguw tɔɔrɔ ma a ye foli di o fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya loi électorale min ni a yirala k'a fɔ o yɛlɛmana fo ka taa se nin waati in na
yɔrɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ ka kalataama kɔnɔ ni o ye référendum ye. O de la PS yelenkura ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ u bɛ wele bila u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka bɔ bɛɛ ka taa kala ta référendum ko la ko wa bɛɛ ka sɔn bɛɛ k'a fɔ ko k'u sɔnna ni référendum ko in ma. Limanaw ni PS yelenkura sɔnna o ma jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ an fɛ yan n'u kama ko BIPREM fasoko a ɲɛmɔgɔ Lasine Jawara ale kɔni fɛla tɛ sariya sunba in ye sabu a y'a yira k'a fɔ sariya kisɛ damadɔ bɛ sariya kura in kɔnɔna la min ni o bɛ n'a fɔ ni segin kɔ de don bɛɛ ya n'o ye démocratie fanga ye a bɛ segin kɔ de yira démocratie fanga kɔnɔna la. Limanaw a tɔ tora dɔgɔkun damadɔ de ye jamanadenw ka taa u ka fɛla jira k'a fɔ u sɔnna sariya sunba in a ma walima u ma sɔn a ma o yɛrɛ bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 18 natɔ in na. O sen fɛ sariya sunba kura na ta ka kɛ jamanadenw ka sɛbɛnba ye. Nka ni dɔw y'a yira k'a fɔ maa caman jamanaden caman de bɛ bi olu bɛ wuli ka jɔ la ko ka taa kala ta ko k'a fɔ k'u sɔnna nka limanaw jɛkulu wɛrɛw bɛ yen minnu ma sɔn. O dɔ ye bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali n'u k'a ma ko BIPREM fasoko ale y'a yira k'a fɔ ko sariya damadɔ bɛ sariya sunba in kɔnɔna la kura in de ko don. Limanaw a ma kɛ sariya ye fɔlɔ ko olu kɔni ma sɔn o ma wa o sariya ninnu bɛ dankari kɛ démocratie fanga yɛrɛ la o ye article 46 article 95 ani article 188 ni sariya kisɛ minnu filɛ nin ye BIPREM fasoko ɲɛma n'o ye Lasine Jawara ye a y'a yira k'a fɔ article 46 min filɛ nin ye ko a fɔra k'a fɔ maa o maa bɛ yen ko e bɛ fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ n'i bɛ jamana kɔ kan walima n'i bɛ tunga la ko sɛbɛn wɛrɛ man ka y'i bolo jamana wɛrɛ den sɛbɛn man ka ye i bolo ko o bɛ n'a fɔ o ye dankari kɛtɔ de ye maliden minnu bɛ yen bi n'olu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni a yamaruyalen bɛ u fɛ u ka sɛbɛn wɛrɛ ta walasa ko jamanaden ninnu ye n'a a jiginna olu kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛna u kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ko nin sira datɔ ye olu dɔw ye min ye BIPREM fasoko ɲɛma ye a y'a yira k'a fɔ o ye majɛba de ye sariya sunba in kɔnɔ ko wa n'a fɔra k'a fɔ ko i ka jamanaden wɛrɛ sɛbɛn b'i bolo tiɲɛ don a ka fɔ k'i ka n'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ k'a sɔrɔ o sɛbɛn b'i bolo ko nka n'i ye jamanakuntigiya sɔrɔ o bɛ se ka tile 7 d'i ma i ka se ka o sɛbɛn bila ko yalima a baara tɛ se ka kɛ o cogoya la wa o de ye ɲininkali ye tuguni. Sariya kisɛ min bɛ yen n'o ye article 95 ye BIPREM fasoko y'a yira k'a fɔ ko an ka wasabulon bɛna kɛ so 2 de ye n'o ye Assemblée nationale ani Sénat ye ko o so 2 in limanaw ko a bɛ n'a fɔ Mali an bɛ kɔ bi o ko la dɛ sabu ko jamana caman de bɛ yen minnu bɛ ka ɲini ka u sen bɔ Sénat ko la ko nka Mali dontɔ de filɛ Sénat ko la ko kura ye k'a sɔrɔ du Sénat ko in limanaw n'a donna an ka wasabulon kɔnɔna la ayiwa a musaka tan tɛ musaka caman de bɛ taga don a la wasabulon ka ca wasabulon députéw ka ca n'a fɔra k'a fɔ dɔwɛrɛ ka fara o ka tuguni ko Sénat n'o ye so 2nan ye ayiwa an ka wasabulon kɔnɔna la ko kɔni ye ka nafolo miliyari caman fana de taga don o ko dafɛ tuguni ko k'a sɔrɔ limanaw ko ci wɛrɛ bɛ jamana na n'i y'a lajɛ baloko gɛlɛya bɛ yan sɛnɛ ka se ka yakubaya fura ka se ka di jamanadenw ma kɛnɛya ka se ka sabati yalima ko o nafolo min bɛna taa don o Sénat ko in na o fana tɛ se ka don o da fɛ wa ko o y'u ka jateminɛ ye. Sariya kisɛ 3nan n'o ye article 188 a yirala k'a fɔ limanaw ko o sariya min filɛ nin ye sariya sunba in n'a nana kɛ tɛmɛfɛn ye limanaw ko bɛ ko la maaw bɛ maaw la ko bɛ ko la n'u y'o kɛ ayiwa ko sariya tɛ se ka wuli olu tigilamaw nɔfɛ bilen a kɛra i n'a fɔ coup d'état n'a ɲɔgɔnnaw walima fɛn wɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw BIPREM fasoko y'a yira k'a fɔ k'o ye ayiwa segin kɔba de ye an ka ayiwa bɛɛ ya n'o ye bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la olu kɔni ko k'olu tɛna sɔn ni sariya sunba in taabolo ma k'a sɔrɔ ni sariya kisɛ ninnu b'a kɔnɔ wa olu bɛ mɔgɔw wele u yɛrɛ ka tɔndenw k'a fɔ k'u ma sɔn sariya sunba in ma. Kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le challenger limanaw challenger kumana kuma 2 b'a kɔnɔ fɔlɔ o ye ayiwa ko hiji san 2023 ayiwa baaraw a yirala k'a fɔ ko tulotigɛ kɔni bɛ fali sɔmi salon ko hiji kɛra cogo min na
kɛrɛnkɛrɛnnenya la agence kɛnyɛrɛye minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna la yan yɔrɔ olu kɔni tɛ foyi tɛ se k'u bali k'u yɛrɛ ko fɔ i mana taa jabaraninw sanfɛ i mana taa arajow sanfɛ i bɛ taa u ka yɛrɛ ko fɔ baaraw mɛn n'o ye publicitéw ye k'a fɔ ko an bɛ se nin na an bɛ nin kɛ hijidenw ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ kɛ hiji kɛnɛ kan ayiwa ko an b'an jɔ ni o ye n'i ye a lajɛ limanaw salongo hiji kɛra cogo min na ayiwa a kɔni hijiden caman bɛ yen hiji de kunba tora olu la u ma se ka taa hiji kɛ k'a sɔrɔ nin fɛn fɛn ɲinina u fɛ u tɛmɛna ni a sira bɛɛ lajɛlen k'a bɛ n'a fɔ maaw kan ka kalan sɔrɔ salongo hiji kɛra cogo min na ɲinan ta fana ka na kɛ o cogoya la a yɛlɛ k'a fɔ yɛrɛ ko fɔ ani kunnafoniw kɔni bɛ ka di hiji ko la ɲinan san 2023 ta in na laadala yɔrɔ i b'a sɔrɔ agence privée minnu bɛ yen n'olu bɛ hijidenw ta ka taa n'u ye olu kɔni ta ye ka damani kanjan damani min n'a kan ka di kosɛbɛ k'o fɔ u yɛrɛ kunna k'a fɔ ko ayiwa an bɛ se nin na an bɛ taa ni hijidenw ye ka bɔ Bamako yan fo Makan jamanaw min ye hijidenw ye u tɛna gɛlɛya foyi sɔrɔ u b'o kuma fɔ k'o ja u yɛrɛ la kosɛbɛ ayiwa arajow sanfɛ télévision sanfɛ nka ayiwa limanaw a bɛ tila ka taa kɛ ko wɛrɛ ye tuguni salanko o ɲɔgɔnna de kɛra ko an k'an kɔlɔsi a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲina hijiden minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka taa hiji la k'u ka salanko mɔgɔw ɲininka ayiwa salanko ta kɛra cogo min na k'u kɔlɔsi ayiwa a ko taabolo la k'a fɔ de ka wari sɔrɔ nɔgɔya la ayiwa ko agence privée tigi ninnu kɔni ta bɛ ɲini ka na kɛ o de ye nka baara min kalifara u la u baara u t'o kɛ ka se a dan na a yɛlɛla k'a fɔ yɛrɛ ko hali hijiden hakɛ bɛ min di a dɔw ma dɔw bɛ tɛmɛ o kan ka maa caman cɛ ka fara u yɛrɛ kan u tɛna se ka taa ni maa minnu ye challenger ka kuma la ko maa caman de y'o kɔlɔlɔ sɔrɔ salanko ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu ka hijiko kɛra u bɛ maison di haji kɔnɔ Bamako yan olu ma se ka bɔ ka hali pankurujigi kɛnɛ sɔrɔ challenger tilala k'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ yen n'olu y'u ka sɛbɛnw di k'a dafa ni olu dɔw yɛrɛ taara mobiliw la ka taa n'u ye aéroport la k'u bɛna don avion kɔnɔ olu tɛ kɔni kɛra u ɲɛ bɛ avion na nka u ma se ka don a kɔnɔ jango k'a fɔ k'u bɛ taa hiji la limanaw olu dɔw ka ta kɛra jigilatigɛ de ye hiji ko nasira la ko caman de bɛ yen agence privée tigiw ka ayiwa kɔlɔlɔ sera minnu ma n'u ma se ka taa hiji la nin cogoya la wa ko minnu yɛrɛ bɛ yen min kɛra la gɛlɛya yɛrɛ ye olu ma se ka taa hiji la u ye nafolo min bɔ nafolo in ma se ka segin u ma limanaw ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla ayiwa ni waleya minnu filɛ ani nin taabolo minnu filɛ nin an ka agence privée tigiw fɛ ayiwa Mali kɔnɔna la yan n'a sɔrɔla u ye fɛɛrɛ caman tigɛ ɲinan ta la ka caman ka se ka bɔ a la a dun jirala k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ taara hali hiji la limanaw ko Makan jamana ye o hijidenw gɛn ka segin ka jira k'a fɔ ko min ɲinina u fɛ sɛbɛnko n'a nasiraw la k'u ma o si bato yɔrɔ a ma se nin bɛɛ ma limanaw ko o de la jamana ɲɛmɔgɔw u ka fɛɛrɛ tigɛ agence privée tigi minnu bɛ yen n'u bɛ dunni ni bala ta k'a fɔ ko an bɛ se ka nin kɛ ayiwa u ka lajɛ baara ka lajɛ u fɛ ayiwa hiji kana kɛ salanko ta ɲɔgɔnna ye kunnafoni fila dɛ limanaw an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn min n'an kama ko lesor ale y'a jira k'a fɔ ayiwa limanaw nin wagati in na a na kɛ a bɛ n'a fɔ dugukolo ko mankan min ni ayiwa o jate minɛna Motikaw fɛ yen Mopti ayiwa n'o ye Mali marabolo duurunan ye ko dugukolo ko mankan bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen ani caman bɛ se ka bɔ a fɔɲɔgɔnw la cogo min na a yirala k'a fɔ ko min ye sanfɛ kalanso dɔ bɛ an fɛ yan Université des sciences juridiques et politiques de Bamako ale de ye kɛnɛ sigi ani Espagne ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ yan olu fana ye dɛmɛ kɛ a ko siratigɛ la kosɛbɛ walasa ka se ka ayiwa dugukolo ko mankan min bɛ Moti mara kɔnɔ caman bɛ se ka bɔ a la o la sanfɛ kalanso in n'o ye USJPB ye a ɲɛmɔgɔ professeur Burema Kansayi ani ayiwa Espagne ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ la yan José Ornero Gomez ayiwa olu de ye barolasigi belebeleba dɔ kɛ ayiwa ka jira k'a fɔ ko dugukolo ko mankan min bɛ sɔrɔ Moti mara kɔnɔna la caman ka se ka bɔ a la o la u ye wele bila ayiwa a ko dɔnba ŋana dɔ ma n'o ye docteur Mamadu Ɲɛntaw ye ale ye jaabi minnu di ɲinini minnu kɛra ye k'a fɔ ko ayiwa dugukolo ko mankan min bɛ sɔrɔ Mopti mara kɔnɔna la a bɛ tali kɛ fan damadɔ de la o ye
a tɛmɛsiraw ani maa minnu bɛ n'u da bɛ a ko la a yirala k'a fɔ limanaw min ye hali musow ka dugukolo ko o bɛɛ lajɛlen bɛ a ko hukumu kɔnɔ ani sigidalamaw limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ sɛnɛkɛla ani bagan marala olu de ka dugukolo ko kɛlɛ ka ca kosɛbɛ o de jate minɛna wa hali a yirala k'a fɔ fana waati yɛlɛma kɔlɔlɔw k'o fana bɛ na ni dugukolo ko gɛlɛya ye dugukolo ko kɛlɛ ye Moti mara kɔnɔna la o de la a yirala k'a fɔ bi min ye dugukolo ko mankan min n'o bɛ Mopti mara kɔnɔna la a kɛra sababu ye cɛ ni muso minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a daminɛ Koro ale mara kɔnɔna la limanaw ko yen a yirala k'a fɔ Koro mara kɔnɔna la limanaw ko bagan maralaw ani sɛnɛkɛlaw olu ka dugukolo ko mankan ka ca yen kosɛbɛ ka sababu kɛ bagan maralaw b'a fɔ an bɛ taa an ka baganw dumuni o b'a sɔrɔ sɛnɛkɛlaw fana ka forow dalen don olu fana b'a yira k'a fɔ ko bagan tɛ mara ye ko fɔɲɔgɔnkɔ bɛ na o yɔrɔ kofɔlen ninnu na o mana bɔ yen nɔ Dr Mamadu Ɲɛntawo ka ɲɛfɔliw la a ko Jɛnɛmara fana na limanaw ko yen ko a bɛ san 50 bɔ sisan dugukolo ko mankan dɔ bɛ yen nɔ a ma se ka dabila ko mankan yɛrɛ bɛ sariya ɲɛma bi a bɛ san 30 bɔ o bɛ sariya ɲɛma o ɲɛma se ka sɔrɔ o dugukolo ko mankan in na a yira k'a fɔ fana ayiwa n'i y'a lajɛ kun jɔnjɔn jumɛn bɛ dugukolo ko mankan la Mopti mara kɔnɔ limanaw o ye fantanya ani nin waati in na lakanabaliya min ni o ɲɔ ɲɛ bɛ o fana kɛn bɛ sababu ye bi minnu bɛ yen n'u ka dugukolo bɔsira u la ni a fɔyɔrɔ tɛ u bolo i b'a sɔrɔ olu bɛ tajuru sara bere de ta u bɛ taa don bamaciw fɛ jɛ la maa minnu y'u ka dugukolo minɛ u la walima dugukolo ko mankan tɛmɛna u ni maa minnu cɛ u bɛ sɔrɔ ka taa u tajuru sara olu la Dr Mamadu Ɲɛntawo ka fɔ la a ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min fana fɔra o fana ye a kunba dɔ ye a yirala k'a fɔ Mopti mara kɔnɔna la limanaw waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ale fana kɛn bɛ sababu ye bi ka maaw ka sigi gɛlɛyaw bolo dugukolo ko mankan sababu la ko o mana bɔ yen limanaw fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o de la Mamadu Ɲɛntawo docteur a ko ayiwa an yɛrɛ ka laadaw ana an yɛrɛ ka hadamadenya taabolo minnu bɛ an fɛ yan nɔ ko an bɛ se k'an sinsin o kan walasa dugukolo ko mankan bɛ se ka bɔ yen cogo min na n'o tɛ e k'a lajɛ ko san 50 kiiri bɛ ka kɛ dugukolo ko mankan la ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la ko nka dɔ bɛ dɔ la limanaw ni dugutigiw walima sigidala ɲɛmaaw y'u da don a ko la ka kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la o de la recteur de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako ale y'a yira k'a fɔ nin baara in kɔni nafa min b'a la o de ye k'a fɔ maaw kana sɔn fiyewu ka taa don jadisiw fɛ jɛ la ka tajuru sara ta ka ɲɛsin u manifin ɲɔgɔn ma Mopti mara ni gɛlɛya b'a kɔnɔ bi limanaw dugukolo ko mankan y'a gɛlɛya belebeleba dɔ ye don nataw la k'u nana Mali yɔrɔ caman bɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka ɲinini kɛ o fana kan walasa dugukolo ko mankan ninnu caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na Mohamed D Jawara ale de ka sɛbɛn don an y'a bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an ye lesɔr bila fasirili sɛbɛn min n'an kama ko Nouvelle Horizon ale kumana Nouvelle Horizon y'a yira k'a fɔ ko min ye Aras Bac k'a ye procureur Touré n'o ye communicatif procureur ye k'a y'a fana wele bɔgɔ jeninen kan Nouvelle Horizon ka fɔ la ko nin n'a fɔ i ye welebaga yɛrɛ wele la sariya ɲɛma procureur Touré ale de ye Aras Bac minɛ kiiri sariya hukumu kɔnɔna la ko Aras Bac fana y'i to kaso la bi limanaw ka procureur Touré n'o ye communicatif procureur ye k'a fana wele bɔgɔ jeninen kan ko jalaki min n'a y'o bin a kan o de ye ko a ye fɛn kɛ a man ka fɛn min kɛ o de la hali a ka baara bila k'o ka fisa n'o ye ani fana ko Aras Bac y'a yira k'a fɔ ale minɛnen bɛ bi a ka minɛni ko a tɛ sariya kɔnɔna la ko a bɛna fɔ n'i ma tɔɔrɔ ayiwa procureur kɛmɛ ka ale bila o de hukumu kɔnɔna la n'a bɛ fɔ min ma ko forfaiture arrestation illégale et séquestration limanaw nin kumakan saba Aras Bac kɛmɛ ka nin de jalaki bɛ procureur min n'o bɛ Bamako sigida 4nan o procureur la bi limanaw fɛn min don a kɔni bɛ maa dabali ban kosɛbɛ procureur yɛrɛ ka wele yɔrɔ o ye dabaliban ye o la ko kabi maison centrale d'arrêt de Bamako n'o ye Bamako kasoba ye Mohamed Isu Bacili ale bɛ yen nɔ nin waati in na n'u kama ko Aras Bac ko a ye procureur général près de la cour d'appel Bamako cour d'appel a ye wele bila o procureur de ma k'a laɲini a fɛ
kabin dɛnɛ tɛmɛnen mɛ kalo tile 29 san 2023 ko a ye plainte kɛ n'o ye ka sɛbɛn ci ka fɔ ko ayiwa min bɛ tali kɛ a bɛ fɛ ka damakasi kɛ sariya yɔrɔ min ye procureur min bɛ communicatif tribunal kunna bi ko a ye ale Arazbaci minɛ k'a datugu ko a bɛna fɔ a ye jalaki min bin a kan limana o fana ye forfaiture simulation d'infraction arrestation illégale ani séquestration an bɛ don min na ko bi Idrissa Amidou Touré min filɛ nin ye n'ale de kelen bɛ ka sɛgɛsɛgɛli boloda yɔrɔ Arazbaci a fana ye jalaki min bin u fila bɛɛ ka jalakiw bɛɛ lajɛlen de ye jalaki fasugu kelenw ye. Arazbaci ye jalaki min bi procureur kan procureur fana y'o ɲɔgɔnna jalaki kelen de bi ayiwa Arazbaci kan limanaw a ko bɛ nin cogoya de la Arazbaci kɔni kumana kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ procureur Idrissa Amidou Touré ko a y'ale nɔ minɛ ayiwa nɔ minɛni sababu la a fɔ min ma ko infraction limanaw simulation d'infraction ko kabi dɛnɛ marisi kalo tile 13 san 2023 ko ale ka ladilibagaw n'o y'a ka avocat ye olu tun y'a laɲini ko ale ka bila liberté provisoire la ko nka ko procureur Touré ma sɔn k'a tilala ka min ye jalakili wɛrɛw ta tuguni k'o bin ale kan a ka sɔrɔ ka min bɛ n'i ye jateminɛ kɛ cour d'appel limanaw ka o sariyatigi dɔ k'a fɔ ɲɛna ayiwa ko dɔ ka fara a ka jalakiw kan tuguni a fɔra k'a fɔ ale ka bila nka limanaw ko procureur tilala ka dɔ fara a ka jalakiw kan tuguni o de la min ye Mohamed Yusuf Bacili Arazbaci a ko sariyakisɛ dɔ bɛ yen n'o kama ko article 237 code pénal min b'a yira k'a fɔ ayiwa ni jamana foroba cakɛla dɔ n'a ayiwa a b'i to forobaca la ka tila ka ben jamanaden dɔ kan ka o sariyakisɛ in k'o bɛ ayiwa ɲangi ta ka ɲɛsin foroba baarakɛla in ma a jirala k'a fɔ ale Arazbaci ko k'ale hakilila bi a bɛna fɔ jalaki min binna ale ka procureur fɛ ayiwa ko ni sariya sunba in bɛ o da kɛnɛ kan ka yira k'a fɔ ale kɔni minɛnen bɛ nka minɛni tɛ sariya kɔnɔna la sabu ale ye kumakan min ni ale jalakira o kama n'o ye Sumeli Bube Mayiga ka sayako kuma ye o kuma fɔra Sumeli Bube Mayiga ka yɛrɛ ka tɔn n'o ye Asma CFP o kɛra politiki kɛnɛ de kan ko ale y'o kuma fɔ ko o kun kan ka procureur bila de ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min ni o b'a yira k'a fɔ ayiwa jamanaden dɔ y'a yira k'a fɔ maa dɔ fagara a fagara kun jumɛn na ko procureur kun kan ka sɛgɛsɛgɛli boloda o ka fisa k'a fɔ ko a b'ale yɛrɛ minɛ ko procureur ka o minɛni min n'a fɔ a bɛ fɛ ka ayiwa bagabali wale ta ka ɲɛsin ale ma walima k'a bɛ hali sigana yɛrɛ don procureur la n'o ye Idrissa Amidou Touré ye ayiwa nin koɲɛ in na limanaw article 190 code pénal ko o b'a yira k'a fɔ Idrissa Amidou Touré ko sigana bɛ hala yɛrɛ yɔrɔ nin ko ninnu taabolo la fasiri ka kuma la a ko Mohamed Yusuf Bacili ko n'i y'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la procureur Touré ko a bɛ ka ɲini ko ka ayiwa ale kɔni ka a da de minɛ walima Sumeli Bube Mayiga ka sayako kuma la ka ayiwa ko wɛrɛ ta ka bɔ a ko la min tɛ ale Arazbaci ko ye n'o tɛ ko ale ye kuma min fɔ nin na limanaw n'i y'a lajɛ article 199 article 24 code pénal o b'a yira k'a fɔ limanaw Sumeli Bube Mayiga min n'a ka sayako kuma fɔra ko o b'a yira k'a fɔ ayiwa ale min n'a kuma bɔra ale da ko man ka kɛ sababu ye k'ale ta k'ale kɛ kasoladen ye bi ko ka ale ka hakɛw tiɲɛ ko wa ko ale Arazbaci n'ale bɛ kaso la bi ko ayiwa ni fɛn a sɔrɔ a farikolo la ayiwa ko o bɛ se ka kɛ ayiwa nɔminɛ sababu ye ka ɲɛsin procureur ma sabu a kelen bɛ k'ale minɛ sariya min ni sariya sɔsɔ don o de la an bɛ don min na ko bi a y'i da don sariya caman na article 72 article 73 ka taa se article 237 a yɛrɛ la k'a fɔ ni sariya minnu filɛ nin ye limanaw ko procureur n'a yira ni ale ka plainte min n'a nana minɛ cour d'appel fɛ limanaw ni sariya nana fɔ ayiwa procureur k'a fana bɛ se ka taa kaso la dɛ wa o kaso yɛrɛ limanaw o bɛ se ka taa san 10 walima ayiwa a ka ca ni o ye k'a fana bɛ se ka o kaso kɛ limanaw nin kabako ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ nouvelle horizon kɔnɔ e ko an t'a bila yan nɔ ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kuma aw ni ce aw ka lamɛnniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ
Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 37 97 97.